Bonjour à toutes et à tous. Salam alaikum rahmatullah ta'ala wa barakatuh. 21h33 ce lundi 3 octobre 2022. Bénissons le nom de l'Éternel Allah subhanahu wa ta'ala, rendons gloire à Allah. Bénissons le nom du saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Gloire à l'islam, gloire à l'islam, gloire à l'islam. Béni soit chacun de vous, béni soit chacun de nous. Que Allah, dans sa gloire, dans sa bonté, dans sa miséricorde infinie, guide nos pas. Que Allah, dans son amour glorieux, précède nos pas. Que Allah éclaire notre pensée, notre esprit, notre être et notre âme tout entière, de sorte que nous puissions servir le Tout-Puissant, Allah subhanahu wa ta'ala. Alors, nous voilà de retour après un week-end tumultueux, après un week-end plein de rebondissements, après un week-end de rectification. C'est ce que nous disions, nous sommes heureux et contents pour le peuple burkinabé, le peuple que Thomas Sankara a appelé volontiers le pays des hommes intègres, le Burkina Faso. Nous rendons gloire aux Burkinabés qui ont accepté, une fois de plus, d'inscrire le nom du Burkina Faso dans la page glorieuse de l'histoire de l'Afrique, tout en disant non à la domination, à l'esclavage. Nous bénissons ce jour pour le Burkina Faso, pour la énième fois, parce que chaque tentative, le Burkina est ramené en arrière. Et nous espérons que cette fois-ci, le peuple burkinabé pourra tirer toutes les leçons des mésaventures pour se reconstruire, pour se refaire, pour se donner une beauté. Vous savez, après un premier divorce, après un deuxième divorce, après un troisième divorce, vous n'avez pas le droit de vous délaisser. Vous n'avez pas le droit de vous laisser aller. Vous avez l'obligation morale, l'obligation humaine d'entretenir. Il faut entretenir, autant pour moi, le temple de Dieu. Car le corps de l'homme, c'est le temple de Dieu. Et le cœur de l'homme, c'est le siège royal de la parole de Dieu. Car Dieu dira, toutes les bonnes choses et les mauvaises pensées viennent de votre cœur. Purifiez votre cœur, lessivez votre cœur, sanctifiez votre cœur, afin que Allah, dans sa bonté, dans sa miséricorde, puisse avoir accès à votre cœur pour vous parler, pour vous guider, pour vous orienter, ainsi que pour vous protéger. Mikasa Sukasa. Installez-vous, nous allons partir. Nous allons essayer une fois de plus de parler de ce qui s'est passé. Nous allons essayer une fois de plus de rentrer dans la quintessence de ce qui s'est passé. Mais vous savez, deux événements majeurs se sont produits le week-end. Deux événements glorieux se sont passés le week-end. Mais curieusement, le Mali, le Burkina Faso a volé la vedette au Mali. Vous n'avez pas compris. Et Allah, alhamdulillah, je dis, partagez d'abord. Je dis, deux événements majeurs se sont produits ce week-end. Et le Burkina Faso a volé la vedette au Mali. Le Burkina Faso dit, Keïta, on a trop parlé du Mali. Hein? Boumabé, tu as trop parlé du Mali. Ben le cerveau, vous parlez trop du Mali. Drissa Memeta, vous parlez trop du Mali. Hein? Attendez un peu que le Burkina aussi soit à la page. Dans ce week-end-là, au moment où on s'apprêtait pour taper le marteau pilon, le Burkina dit attendez, je n'ai pas dit mon dernier mot. Mais voilà. Et le Burkina vient, le Burkina vole la vedette. Mais alors qu'il y a un événement important qui s'est produit au Mali, qui est passé sous silence, qui est passé sous les radars, à la grande joie, à la grande satisfaction de la CEDEAO. Parce que là, il y avait deux patates chaudes entre les mains de la CEDEAO. Qu'est-ce qu'il fallait faire? Wow. Rendez-vous ce soir
C'est Fatoumata. Ça, c'est l'afro-cubain. On descend, on glisse, et puis on roule. J'avais un grand frère qu'on appelait Ebin Bob. Hein, il est du côté de Anyama, vers les rails. Père, son âme, il est décédé. Rendez-vous, c'était un grand danseur de cubain. Ebin Bob. C'était un grand danseur de cubain. Tous ceux qui sont à Nyama du côté des rails savent de qui je parle. Hein? Alors, que s'est-il réellement passé? Nous allons en parler. Nous allons en parler. Nous allons en parler. Nous allons en parler. Alhamdulillah. Partagez, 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 partagez. Amina Segikana, madame en face au Kana. En fa yande kamna, en fa mon fiancé irana kamna no bamanakaye. En bawe anamoni kambe no bamanakaye amena dola. Albisa aya blakata yorola aya blaka jenze anga fuli be bela jeni ambe bela jeni fo. Abela jeni salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh fuli be beye. Alors sonanga damne sonanga ko damne amna partenaire au faux comme nya fo awye ni ala sonama ameka barado de ke partenaire oye barambato partenaire be ni wasa soro barambato partenaire be warim di ko ka promotion ke obseka vraiment ni wasa soro akola nini mo be jela barata bolo abe ñongo familial ni ka bara communication de mode donc alhamdulillah mais ala foka ala barkada donc madon barata bolo do be nanyo ke partenaire bina wasabari so mais a bara titani green green ibe mo la loni ala don doni il faut ma ko sensibilisation ibe mo la loni ala don doni dominani au bola alhamdulillah abe bara damne donc ni te uda te uda abalonya promotion damne maintenant la sona ma ni page mu créer ni reka page kon la o wekele flana toni mais c'est que amina barake nunu kan ko dlan ko nye de façon professionnelle amula teme page kan ne reka page kan ani promotion page kan amula teme moko kase ka don ini moko mbe barala moko kase ko don ni kelente c'est une fois be Chérif Tiamé Aïdara be Yaye Touré be ame bela jane fo donc abse ka numéro soro Daniel be ka numéro bla abse ku soro do be ka ne yere wele do be ka msomo wele ka nyingali ke obse ka numéro do soro chogo juma molu jabi mais ma nyini albi mo fe naye produit nous sang akela sene fo kay tay akela certificat tayo akela te udayo akela abi nyina ya yewule akko chokoroba do be o ka du kono koni keita ka direct damnela subhanallah be bi ka téléphone ta ka sigi nyame tunu ko abija abaro mais si en télévision avec fuma ko smart TV donc ibe fin la je ka téléphone na ija ibi se ka la télévision la koni keita ka direct damnela télévision be sigi ou va téléphone ou va la télé la beba la mais boake ka fo mais daloa ka fo mais yamsogoro ka fo mais manka fo mais bondugu ka fo mais ojine ka fo mais korogo mo bela jene fo San Pedro Sassandra mais bela jene fo Aboasso Tengrela mais bela jene fo Côte d'Ivoire fan na o sigimbe nga fo le bela jene parce que mo ye fin de wechi do de black na fonye ka bo abuja ko ben fo parce que mec quand ku bo fili kono comme dans de la ka fo meto son ka fo ko keita ame ala foni asimié ala barkala asimi avec un malien nyedele mais ame ala fenen fo ka ala tano ka ala barka dani efreni parce que be ka mo fenen hakili daele do be ka nyedele
dɔ bɛ ka hakili dayɛlɛ an bɛ foli kɛ Yaya Touré a ko n ma bi ko cɛkɔrɔba dɔ bɛ taa États-Unis k'a ka musokɔrɔba ko non i tɛ taa ten dɛ Keita bɛ mun dɔn ka bɔ k'a ka direct kɛ Keita ko Keita ka fani ninnu ka farin dɛ ko n ye numéro sɔrɔ ko taa Yaya fɛ fɔlɔ i bɛ taa valise de kɛ Yaya fɛ i n'o de bɛ taa Amérique donc ne ma fili ko cɛkɔrɔba taara bi k'a taara fani caman de san Yaya fɛ alors ça fait plaisir quand même ça fait plaisir mais au bɛɛ kɔfɛ aw kana ɲinɛ an ka fɛn ba bɛ yen an ka ouverture ba bɛ yen ni ouverture c'est la même date fɛnɛ fɔ a ye ouverture a bɛna kɛ Sotiba donc Yaya design n'a date jɔla an bɛ date fɔ a ye modèle kuraw fɛnɛ nana an bɛ kan k'o fɔ donc ne ma fili modèle kura dɔ kan kana diya peut-être sini donc n'ala sɔnna ma an bɛna modèle fɛnɛ yira u la donc chaque fois ni n ye modèle kuraw sɔrɔ n b'u don ka bɔ n'a ye ka yira u la vraiment a bɛ nin balimamuso ɲumanw fo parce que grâce à elle Keita mana bɔ a bɛ fɔ ko non Keita ɲɔgɔn tɛ parce que n ka faniw alhamdulillah n bɛ ala fo k'ala barika da mɔgɔ min ta k'a d'i ma jamana kanu na a bɛ wari min sɔrɔ o ko tɛ quoi mais a y'i kanu n'a ye a ye jamana de kanu n'a ye donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo hali bi n'o bɔra yen an bɛ tila tuguni minnu fana mago bɛ Senufɔkɛ ka numéro la ni Cheikh Thiamé numéro problème t'a la an bɛ tila ka numéro di numéro bɛ n yɛrɛ bolo numéro tun ɲɛma tununa ma dɔɔnin mais n ye numéro sɔrɔ donc an bɛ tila ka numéro fana di Daniel bɛ ka numéro bila donc minnu mago b'u la bon te fana ni ne yɛrɛ den ani Musa Konate olu b'o kunna bon ala fana de ye contrat ba fana nɔgɔya o ye tile filanin na je crois k'an k'o contrat signé parce que ne ni a société ni a ɲɛmɔgɔba yɛrɛ kumana bi voilà donc il est garanti que c'est le contrat est propre, il n'y a pas de problème. Mais à la fois qu'à la barcade, au frère de dos parce que ni out mais produit frenka ni produit frenka n'y avait fait avec ça. Donc là on va partenaire au numéro là, frère n'a pas la solo. Alors no bon là, amina dama ka munila. Nya de funyo de fo, aya partager aya blagajigi. Aya blagajigi. Aya blagajigi. Ko baro kala malla weekend na ma temena mo kuna. Mais son angase mina bina Senufɔkɛ ka dɔnkili dɔ Senufɔkɛ ka dɔnkili jala n ye dɛ a jɔta mais sini m'a lajɛ ni n bɛ se ka Senufɔkɛ ka dɔnkili k'a la a dɔnkili jala n ye dɛ ayi ou bien n bila de ma k'a la ou bien n bila ɲinɛ a bɛ comme a ma tɛmɛ dɛ oh là là a tun bɛ ɲɛna ko n ye Senufɔkɛ ka fɛn k'a la n m'a fɛ ko musique a musique ni ka di dɛ Senufɔkɛ i b'a dɔn i tulo bɛ na o n y'a dɔn i tulo bɛ na han n bɛ to sɔn ka musique o tɛ dɛ nin ye musique kura de ye quoi n y'a ye Senufɔkɛ ka fɛnw na n ko n b'a lamɛn problème t'a la n m'a préparé ka bɛn ni sini inchallah ni ala sɔnna a ma alors mun de kɛra fɛn min kɛra New York Assemblée générale des Nations Unies, au 77e Assemblée générale des Nations Unies. Auquel à New York, un premier ministre Kumana, maintenant Damarola, à quel à Wassaye, à quel à Nisojaye, vraiment à Benamalioma, parce que un yan Kambo, à don samedi, une planète à direct là, on y moro qui veut. Ko Keita ibe ka an bɔ fili la ko Keita an bi kɔ ko Keita i ta ye maliko mɔgɔ o mɔgɔ n'i sɔnna k'i bɛna Keita ka direct la n ko n bɛ rendez-vous di bɛɛ lajɛlen ma vraiment a kɛla nisɔndiya ye parce que cɛkɔrɔba dɔ ye ne wele san 70 ni kɔ a ko Keita depuis ala ye n da ma deli ka bɔ fama ye mais e kanu kama i ka tiɲɛ fɔ kama i ko ko bɛɛ ka bɔ i ye kuma dɔ fɔ a ko i ko ko ni minnu ma bɔ u b'a fɔ k'u b'i fɛ k'u t'i fɛ n ko ayi n ko c'est vrai n ko mais n ko cɛkɔrɔba n ko le fɛn a ko o tɛ dɛ a ko Keita n ye n ka denbaya bɛɛ de ta depuis n bɛ Mali kɔnɔ yan n ma deli ka bɔ ka taa faama kunbɛn n ma deli ka kɛ n si kɔnɔ mais e kanu kama i ka tiɲɛ fɔ kama i y'a yira ko ni mun ma taa k'o t'i fɛ n ye n ka denbaya bɛɛ de ta an bɔ la bon a kɛla vraiment bonyaba ye ne yɛrɛ ma a kɛla degun ye parce que ni cɛkɔrɔba sugu n'a ko ta a bɛ n b'a dɔn a tulo bɛ nɔ parce que ko n ka direct tɛ fɔ a kɔ mɔgɔ caman fana tun bɛ o de la quoi mɔgɔ caman a diyala n ye a bɛnna ma mais fɛn dɔ kɛra ne tun ye fɛn dɔ de ɲini Asimi fɛ k'a sɔrɔ
Premier ministre mana folo Albert me New York. Nye fin fla de Nini Mali transition fait. Son nganda mara Burkina la. Folo ngo Ablay il fleb New York. Ma fe iki damara Francis Kona. Dien beka donko dalua do de be Mali polo. O ikele. Flana ma fe Assimi ou koko mina président c'est au président Blakara mais ake ala kamanu nana ma fe ka dalua fene fitin boka yira ula. Kita takela ni wasa fuka tasi adana fuka damateme bay premier ministre kuma chogola me anyotoy angana Assimitala munekela Daniel ya document chima oinga administrateur doy Bachili fene ya chi oinga administrateur doy Moro fene nga numéro be munu bolo ya document chi kana a document kon la ayirala ko d'abord sono kake ntu kanabo transition ma. Tu es un canabo transition ma. Nye moude fort. Ngo. Oya djidja chienwore. Ani ama anwele au kerefe o tene toro. D'ailleurs, Malion Rebecca n'y ne fait. Konga ka chuko bela koko yo kotoi. Amse ka barake me ka foko ka gere aula koko yo kotoi ko parce nanyo ke kuma be kuma lantna se ka fo tuguni amina ntoro chien do ka ko chemai chien re la chien do ngo me antno ke me amba nyini au fe au kan deme ni kibaria do be aka to son ka o den ka kibara do filika jigi ambo mine ambe baraka no nyafo au bet me ayami me kuto New York anga document do bola a jalane un document confidentiel. Abla réseau ka alhamdulillah o wekea akela rani madro moy woli damne ko keita ku yiga kuma la ko document do bolare ngwa be amase ngoni adamne ngami jien de bula nuku te fara mal la me jien de bula anyoye donc vraiment au jalanye au benama mais c'est ça c'est là où ya ka chidon blakana avec ni bekela semaine ni bekela weekend de konone Burkina ka coup d'état ani CEDEAO ka chido ni be de kela weekend kono CEDEAO you blakana anye don mangame c'est la rencontre de la dernière chance ne yele kola ngo dernière chance ngo e ala mo de dien kalama ne yele kola do yele ko Kone ambese ka kuma pour que fama ko ka position ka te choko de la ko partenaire Congo hey amma ko dengelite partenaire la ne keita mago billahi les mago dengelite partenaire la parce que sera dans le B wallahi nanga nyemoko ya tama neni ala che partenaire rebe bula no fe billahi banku be buli mali no fe mais niya yiro la kitse ka fo dengelige no lute ou be jien fembe kasara be dega mais niya yiro la Kebise ka boyere la ki mago dengele tula neni ala che ube boli no fe bi Rwanda tenia ubete ka boli Rwanda no fe ya mais Rwanda ya ka baraka kuma na Rwanda manye shu simo Rwanda ya ka barake alors donc en tolo là oui merci beaucoup Abou Fofana donc en tolo là wunana vous n'allez Assimitaro Kumbe. Sonu kana maïgaye information bla kubenali. Ambassadeur a nous fait kukata aéroport la au betala. Amay Philippe Dona ou ka baraka chocolat don follow kibara do tumete me abe pan on kuna ta donre. Mais ou nanae nous be ka fin doke anga essayer anu bise ka baraka chocolat ani officiellement transition nous tenions fait. Mais officieusement, une transition bekanga, ou ka haginata ekele, ou ka mirata ekele, ou ka jamana kanu ekele. Donc, amse ka barake officieusement, sans que cela ne soit officiel. Ni moromote Mali djouye, ni moromote jatimnekele, iba donc au Philippe Dona. Ma foi, ou bede, ministère des Affaires étrangères, vraiment mes chapeaux bon. Philippe Tchaman dono ka bara, ngo Philippe, yelema Tchaman dono ka bara la. Vraiment, yelma donna la anyena a bena ne ba nyunu fe albu katanye albu ka do franka
ou ka bara tagabolo kagne. Donc mago ambassadeur ou taro kumbe Assimi taro kumbe ou ye ñongo soro kuluba nte mais nyakili tumbe nte men tlo tumbe nte men hakili tumbe nte men tumbe réunion kela chien folo uye nyongo sama pendant 2 heures de temps ne ma fili kofa una na nyongo sama tuni 4 heures de temps kumala kana kuma surnya kan nogo bo kumala Alassane Ouattara, le joueur international et professionnel qui se dribble lui-même et qui garde le ballon. Le grand dribbleur de tous les temps. Le boulanger. Ils verront comment boulanger. Mali comment le dribbleur. Parce que boulanger veut faire nini. Le grand dribbleur de tous les temps. Alassane Ouattara. Délégation là. A partagé, je vous en prie. Délégation là. Macky Sall Tumbala. Mais Macky Sall subitement, Macky Sall Tununa. Macky Sall Tununa, à la main moro blakana nola. Macky Sall Tununa, à la ministre des Affaires étrangères mana. Macky Sall Tununa, à la main moro blakana nola. Mais mon Macky Sall mana, mali mire sege ou explication, ou Macky Sall ire kungori. Au coffre, Togo président Mana. Mais au moins, oui, courtoisie avec forme la courtoisie diplomatique, la réciprocité, donc oui, mouneke, fort yasumé mana, mais aye à la ministre des Affaires étrangères blagana. Vous n'allez au Kumana, Gambie président, ani Ghana président, ou Flabaye anglophonie. Donc, Kibara Mounanya solo na ya document kala. Keita tunya fo. Ko akadai asimika mercenaire nunu, libérien nunu, aka kelome flabula kanu yira nunu na ukakuma ku yininga. Boni mo mada ukuma fenena ay tanga video beta abalaje. Ndaro video kelim dodo ay tata abalaje abagono. Ne a nyiningu ka ke mo kelo be mo fla utemena ne una mo ka foli la una ni nani ko Sierra Leone fla ndado ani Sud Africain fla uni nunu kumana anglais la baro ani akufo kuma ko fe si sa ore ka jatimine munde ore ka hakina munde Nye kuma do le fo transition nyene nye Assimi Blansara ninga haki na fitini ngoni kuma mena sina Assimi amena sina ni ma solution sorala ibina Mali do kodo de la amena sina I semboite adon ala son haki la miria jigina aya sanogola miria jigina Djibril Bassolé, Adama Bitogo, Nyakilna Djigina, Kone Zakaria, Nyakilna Djigina, le général Djendere. Ngo, ne ma fli. Ngo, aya sanogo, bere rouge où tu m'as fait un contre-coup d'état avec des mercenaires ivoiriens et burkinabés. Ou minena, ou you siri, koula teme ORTM là. Aya sanogo, capitaine Aya Sanogo, allez ma kalanko ma Assimio. Famille bate allez là, allez taille direct, allez nga fananga, allez you mle ku bo RTM là, djien beyouye. Malua bouya la négociation qu'elle a du koro. Bassolé ni bitogo de la négociation que Ouattara ni compaoré togola. Mais warba de sarala. Moi je sais qu'a foko war masara, war sarala. Bebado otajite bla ni ma war sara. Bebodo. Surtout Malion. Surtout CDAO tué Aya Sanogo menacé. Donc Aya Sanogo yo opportunité de soro ka Ouattara la malheur ka CDAO la malheur.
Donc Aya Sanogo a fait nous beaucoup ira. C'est là où ni Djembela parce que Aya Sanogo à l'époque c'est là où tu m'as fait la pression d'aga où you banka te kai où il sera bête gagné. Okela beyoyi. Aya Sanogo yi nous bebo ORT ma Djembe yoyi. Mais asimi mo keo. Asimi watara to guno kono jaja mo do be jina tike kono ute sutra fe. Asimi watara to sutra kono watara be ka asimi la jena fo asimi te fe no billahi mo te kuma asigini be tienka ate kuma ite sabali abanya na ko asimi fuwaride abanya na ko asimi jitode aba adonata ame courant keta ame apenta ama uruta ama yiriba ina fo jia ya utade ya fien ya utade ya ni ko ke ben ka asimila o ni ala re fien tike la o ya no kedon kate da bola e bina munefo ate masaya ako me mola korota mo mi njia na ma be ma mi ni minela ou bien bito ni na ka koke o ya la kuma kan dobon mangana donc oye ala ka sirai olube tabara bayala on signe mengo mais on va ta fo ala batala abeto mintala mi jate minege nodi ou bien ala le match est dur hein? Donc asimi munyu ki munyu mo bi munyu ki munyu kata se yoro dola ni ma wuli ki jo abeda frida la no asimi en sila yoro na sila tien fo yoro la asimi en sila yoro la tien fo tien bekayi tien ira nunu la une bonne fois pour toutes iya ira for ya simbela alasan ya ke comme maman for ya sungebe tien kalama mais alasan be ka naga kafo abene rappeler munila domina Alassane Ouattara ayi kale Henri Kona Bedie akwata Jaffa atlala ka Jaffa ama da Jaffali dromade ayi tlara tugoni ka blakoro bla ko mo bi jeune mais insista ka atlala ka blakoro bla ko ka ta chogorba mine aka sokono Ouattara ni Bedie beyu ye ñogon bolo mais domina bembalea donu ñu ñogon tie ayi mo bla ko ka ta Bedie mine Ninye galunda la siningata boala. Beaye. A don PDC moro a tellement abounyana moroma. Ouattara ne se gêne pas. Hein? Il faut Ouattara ne se gêne pas. Solo Guillaume y a rébellion qui est pour Ouattara. Aka avion dominant Ouattara nanae ko soro veut négocier. Ayenga frafin kuma la me, ayenga bamana kuma la me, ayenga nalumea kuma la me, ni nalumea de do ay taka boy. Ala te besoni la. Domina soroko ani gbagbo ku ka sigi ka kuma. Domina wa Burkina président koro Compaoré ako soroni gbagbo ka sigi ka kuma ka keleba o don soro tumbe Côte d'Ivoire avion kono Fokker 100 a bola Abidjan abitali Boaké gbagbo ko tu es le désormais le premier ministre, tu ne peux pas te déplacer comme n'importe qui. Désormais, avion blalé, Soro à disposition là. Soro tu me faut qu'elle sans kono. Ou te mena yam sokoro. Ou benini kase boaki. Ou ye Soro ka avion bonne roquetier. Nenye galon tige. Ngata boss Soro la sini. Nenye galon tige. Munu ning tola la. Ngata jo akiti kona sini. Ou bona ka Soro ka avion bon roquette là. Bon roquette d'où flène à nous c'est très sensible. Ni roquette sera fait madron automatiquement va exploser. Mais roquette Soro ka avion traversé à temetola ay do kungulu charo katane. Ay do disi charo katane. Ay do nimboala. Roquette avion Soro kata. Avion m'a explosé moro de dabali banala. Roquette, tu sais que c'est avion, ma quoi avion t'est explosé. Mais avion est sur roquette mbona, ay avion t'est tiré de kata. Ay avion sur kabo. Malgré tout, avion c'est la tournée à djigi. Mais John est roquette qui est boni que soro ba don très bien. Bagoye enquête que ou nana tient donc. Mais ni tient fola à don. Quand votre maison à d'Afrique. Mais you dogo tient quand ou mafo. Mais ou bet me tient donc. Mi frère ni que ayirala la ka nobala ado atuma ben Ouattara ma muna Soro Guillaume ba fo ka beta négocier
avec Gbagbo Laurent sans qu'il y ait Kabo Kalama. Négociation m'a dit Ouattara, ni mogo monti Ouattara don, ni ngo menda maga Ouattara kola. Billahi mogo jamambe bi. Ube songa foko subhanallah. Jaja antu de Tchekorobado. Soroka rocket avion mécanique kuma fo ka son akila akadon Tchekoroba kele mukunu na ye Soroka avion boni roquetier o Tchekoroba kele de be fangala le joueur qui se dribble lui-même et qui garde le ballon o Tchekoroba kele de be o Tchekoroba kele tuguni o de be ka kwiri abi de ka négociation ke dasimi abi tatuni ka boka Mali gauche die bengena. Le chien ne change pas sa façon de s'asseoir a jogo de oye. Aye RHDP créé ni Bédié. RHDP be créé domina. Alassane Dramane Ouattara ka création te. RHDP Henri Kona Bédié. Mabri Toakeuse. Niye nous flaka idée de. Ouye Ouattara ouele ko Ouattara kala. En ce moment Gbagbo be fangala. Ouattara tuma nyaraka be gagné. Ouattara yiban. Ouye Ouattara nege ka fouka na do RHDP la. RHDP te Alassane Dramane Ouattara ka fait. Ni mogo moya fo alabi jenisini Ouattara ka fait Bédié ka fin de l'année avec Mabri Toakeuse. Donc anana do RHDP là malgré lui-même Soro feneni I kalika ba demain fois ka fangata aye Mabri Janfa aye Bédié Janfa aye tué blakoro ata Bédié mine Djebéoui, au don, en paye en direct. Pour sous talaka Bédié, ka quartier mne, ka bloqué Sidaga, ka bloqué net. Numéro te doit le numéro te bon. La résidence présidentielle de la résidence de Bédié. Entre la tournée ka doyo, t'as la djeli bon, Gbagbo et Bédié ka sodal, devant tout le monde. Auquel a béyoye. Oui, Bédié taille, à quoi qui n'a jamais rien dit à Bédié. Ani Soroche. Le président du COSIM, à Fatoula, Cheikh Abakar, où de tuer serré au dos, aïe kalikate Soro Janfa. Maë Soro Janfa, Mada Janfali Made, Aya Genk à Côte d'Ivoire, un fils de la Côte d'Ivoire qui n'a jamais changé de nationalité. Mais lui, Ouattara, il était burkinabé. A donné FMI na ni burkinabé, a nana BCAO la ni burkinabé, ou faut ya ouele, automatiquement il est devenu ivoirien. Ouattara Kelende, un digne fils de la Côte d'Ivoire, pur sang ivoirien à Yagé. Soro Guillaume, qu'a mandat d'arrêt d'Aka, qu'a condamné à perpétuité, qu'a batonu qu'a sominala, somini Bédié, ni Baboya Dama, qu'a somine, qu'a batonu qu'a Soro, qu'a sokonomino, qu'a ferré. C'est ce monsieur avec qui Assimi est en conflit aujourd'hui. Parce que il faut connaître ton adversaire, si tu veux le... Il faut connaître ton adversaire et savoir comment le combattre. Donc, le président, avec un galon qui a dongo do, bon, nous n'en avons de Congo, bon, Ouattara, ngo, Assimi Ansela Rom, na sisa, mina mouini fait. Comme nous benana, il dit qu'il y a preuve qu'il y a douma, ni be kuma ben noya. Preuve bola ka yireula. Macky Sall tuma kalama Assimi bina munke Macky Sall yi bangana Togo président tuma kalama parce que preuve do ira la Togo président la Togo Macky Sall veneta ira la ni befola Ouattara mais malgré que nous be ira Ouattara la que Ouattara be fili kono Ouattara yi den be ko fe kata ni discours langolo ke Nations Unies là. Donc et quoi fait aba essayer que comme c'est un homme au diato quand je regarde Ambalo dangate teme Ambalo kan Fouari te me ambaloka, Michik te me ambaloka, Wambalo que les bidjo. Non, mais tu entends parler Ouattara, c'est mon petit, tu connais pas Ouattara Keita. Billahi, au président te Sediaoula, Nene Alaou Talamasa, même Boloda Kouraneka, au président te Sediao Kono, aujourd'hui, Moumi Ouattara donc a te. Le seul qui a été capable, depuis Domina Kafo Bédié, Bédié, Ouattara va te trahir, Bédié tu m'as donné l'ordon. Bédié, Ouattara m'a trahi. Soro, Ouattara va te trahir. Ouattara m'a Soro trahi. Côte d'Ivoire, fais attention. Ouattara va te mettre dans le problème. Ouattara m'a Côte d'Ivoire de problème. Eh, CDAO, faites attention. Ouattara, le seul qui l'a fait et qui est resté digne dans sa position, c'est moi. Au président T, CDAO Kono.
Moumé Ouattara donc moi, je n'ai pas service de renseignement. Allah de bénir son tas là. Je n'ai pas service d'information. Je n'ai pas service de renseignement. Allah de bénir son tas là. Donc, nous n'allons assimier Moro Flalabo. Moro Nani. Pardon. Moro Nani. Oui, Raloula. Aujourd'hui, la prison, il y a donc, ce sont des mercenaires. Ou ni boli de Bola Malila. Ou ni la maluali de Bola Malila. Ou you règne donc Alassane Bekani fort alors que Alassane Ba donc a te tient kono. Mais mouna a tenu kon noya pour que solution me sera là. Mais Sierra Leone mounou bola, ambola mouné kalama. Sierra Leone président Bola kana. A quoi les sentala de asimikana les sendoala. Ce sont des mercenaires, ils ne sont pas membres des forces armées sierra-léonaises. Ou tout donc, il ne faut pas qu'il y ait amalgame kake. Donc, Sierra Leone président Bola Kana, quand c'est na teka ko kaboni kola, a toko kana yala sintala, ou mabela, ali woya, George Weah, ou fenen ko kaba fait kakumana asimiye, ko libérer mounou yirela, ou si lui il les connaît pas, ils sont pas de son armée. Mais mouna, Ouattara tumbe ka pression d'agneau de foyer. Mercenaires ou ya ira Ouattara la nous ma bla ni Ouattara ma ke chukbela ku bla ou be code va déstabiliser au problème de baby mercenaires ou ya ira ni Ouattara ma ke chukbela ku labla ils vont déstabiliser la Côte d'Ivoire. Mais maintenant Ouattara kanga ere s'il est vraiment un Ivoirien, s'il aime vraiment la Côte d'Ivoire, pourquoi il va tout à cause des mercenaires la Côte d'Ivoire be déstabiliser alors qu'il y a des voyous, des bandits, des brigands des grands chemins qui ont fui pour aller se réfugier en Côte d'Ivoire. Donc tu préfères garder des bandits de grands chemins chez toi et puis laisser les Ivoiriens souffrir. Pourquoi? Parce que Ouattaraka, les Ivoiriens doivent se poser cette question. Pourquoi? Pourquoi? Il y a la question qu'on doit se poser. Pourquoi garder ces bandits, ces voyous de grands chemins, ces voleurs et déstabilisateurs du Mali au profit de mercenaires étrangers? Parce que Ouattara aujourd'hui, il a la patate chaude entre les mains. Qu'est-ce qu'il faut faire? Est-ce qu'il faut livrer ces gens-là qui sont le dernier recours de la France? Tous les brigands maliens qui sont en Côte d'Ivoire, les voleurs qui sont là-bas, ce sont les derniers recours de la France. Est-ce que Ouattara peut le faire sans égratigner la France? Ouattara bise ka nous dit Assimi Machogo de nani France tina jiginyona. Ouattara bise ka Karim dit chogo de nani France tina jiginyona. Ouattara bise ka Tema Hubert dit chogo de nani France tina jiginyona. Ouattara bise munu bola ka tu yure de Côte d'Ivoire. Ouattara bise ko lu dit Assimi Machogo de nani France tina jiginyona. Mais mercenaires du fene ko nous comme malabla ate beuma. Voilà le dilemme de Ouattara. Où les fables Tchokorbala avaient coulé Fampandan, avaient coulé. Donc, président Nana, il va couler. Anika ko famia. Mais solution ben now. Il kanga nous blade. Il sait qu'à Francis Koffé qui veut frapper un kele. Il sait qu'à Francis Koffé qui veut Mali kele. Aka gele. Quel est le choix que Ouattara doit faire? À lui de réfléchir. Solution babolo. Naï d'abord galonga. Naï d'abord galona. Kachien suivi. Abebo kalama. Abebo là. Donc tiens là, nous bola kata. Ou ni la maluali tala, ou ni kunshulu tala, ou masé ka déclaration ke. Ou masé ka déclaration ke. Mais en même temps, à toi tu me sais ka benema au territoire, nous ma déclaration ke. Mais yorom na problème be. Yorom na problème be awaro wia. Ou mata ou ireka chilao. Président Mounou Nana Ado Akufo, avec le président de la Gambie, ou Mano Ireo, avec le ministre des Affaires étrangères du Togo. Non. Mo CDAO de Ouchi. CDAO de Ouchi. Pourquoi jusqu'à présent la CDAO n'a pas produit de communiqué? En tout cas, moi je n'ai pas encore vu de communiqué de la CDAO. Et Serge Daniel, d'après mes informations, mon petit, tu es un minable Serge Daniel. Tu me pourrais Serge Daniel. Tu es un crétin Serge Daniel. Tu es un menteur Serge Daniel. D'après mes informations, quelles informations tu as? Quelle source d'informations tu as? Tu n'en as aucune. Tu te donnes une valeur que tu n'as pas Serge Daniel. Tu te mets à une place que tu n'es pas Serge Daniel. Tu es un comédien. Wallahi, Serge Daniel. Aya Fouaiko Keita dit Serge Daniel, tu es un comédien. Tu ne m'arrives pas à la cheville.
C'est vrai que tu travailles pour des organes de presse. Hein? C'est pas ça? La presse française, mais billahi Serge Daniel, au nom de tout ce qui m'est cher, au nom de mes ancêtres, tu ne m'arrives pas à la cheville, Serge Daniel. Tu ne m'arrives pas. Prononcer ton nom même, c'est t'accorder une valeur que tu n'as pas. D'après mes sources, tu n'as aucune source. D'après mes informations, tes informations sont erronées. Qu'est-ce qui te reste? Ta petite personnalité, le pion de la France. Après, qu'est-ce qui te reste? Laissez les moutons. J'ai dit, laissez les masos. Le masochisme, c'est celui qui vient souffrir. Il aime souffrir, il prend plaisir à souffrir. Laissez-les. Alors, voilà la réalité. Nous, voilà la réalité et elle est claire. Maintenant, ils sont venus, ils sont partis. Ils sont partis. La CEDEAO a été incapable. CEDEAO décela qu'a communiqué. CEDEAO décela. CEDEAO de Ochio. Donc, en réalité, où tu ne sais qu'à Kumabafo, ou Chila, ou Vita Chilase, ou Taras Chilase, c'est un mot signifié au kono. Ou signifié à Chigono. On a Chilao, au Chikansoro. Parce qu'il y a une assimilation bonne, qu'on a un second naté. Ouattara be kumata, Ouattara ba donta, Ouattara ba bota, Ouattara. Mais entre-temps, Ouattara bi dogotroni ka mogo blakata bouyefe. Mais, mogombe, doye mwele, ko keita. Ko, yekman fo bouyekola. Ouattara ka chide mununtala. Ko ayira la ko ka fiye. Kika kuma, ko tiente temaka. Iye moufo. Bouye o de douda. Iye moufo. Bouye yu blasranode. Iye moufo. Kate temauka. Mais alhamdulillah, ne tabana. D'ore ne wole tout. No keketa. Iye fien ko kuma mfone. On est fien. Anyabala de. Anyabala. Ah, on m'a créé siapika kuma mea. Kuyo surasu beaucoup positionné Abidjan Fantanan Bela. Dans les artères principaux d'Abidjan, ils ont mis les gens pourquoi. Et Nalaka don c'est la vitalité boy takuma kalama. Nalaka don c'est la ibidaka snogo osnogo qu'elle était wulika bola. Dieu sait comment on fait ces choses. C'est les ignares qui ne comprennent rien. Nalaka don c'est la à la bas faut djeli kelit na bon. Ne à la beni nyera bo kali djeli dengele te bon. Il donne snogo la beto inolay. Ko benyera bo koni e konte boko to kalama. Alors, donc, au Kokela, nous n'avons qu'à bolikata kabo malila, kumakamame. Mais en même temps, à donner Burkina ka coup d'état. Burkina ka coup d'état donanoy. Maseka au soroka kumanawe dimashi. Parce que, anye ni wasa soro. Anya yira ngo ni coup d'état. Ode ato ayenga fenye nya yira. La renaissance, Modibo Keïta et Thomas Sankara, la renaissance. Béassimi Goïta, baby d'ici Goussibi Kafo, alhamdulillah, Sunyata Keïta ma fatukoi. Moro Keïta ma fatukoi. Babemba, Ambroudjou, Ammokeo, Tammokeo, Amsika Fo, ma fatukoi. Ni Mali tableau. Au corte koko bébé na noya. Non. Munu me boka fo aketa eda ni bala asimi bisika. Ngome i sone ki yere nyini ngani asimi beseu. E yere nyini ngawo. E jorob na ke mune transition kola. Anga ko de anga jatimine kenode. Anga family kenode. Kafo asimi beseu o te kanyo. Jamana kele mogo million mogo aniko awa joko mogo kele mese wera nyiningali mogo reka nga malua nyiningali la asim bese wa so ne ka nyiningali ke ne asim bese yere nyininga joro be ke munde nikola parce que atina ke nogoya e mogo shibola nga nyongo nenge dabla fen na fama atina ni nogoya e silameya be ta domina anga kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aye silameya ta domina
ala y'a fɔ don min na k'a ka wuli k'i jɔ n'ale ala kumakan ye a bɛ aw ɲɛna k'a kɛla nɔgɔya de kɔnɔ wa a bɛnkɛ min y'a lamɔ o ni tola la a jɔɲɔgɔn caman ni tola la a kanubaga caman ni tola la mais ala ko hali bi bɛ wuli k'i jɔ dɛ a bɛ aw ɲɛna ko hɛrɛ bɛ na ni nin nɔgɔya sugu de ye doni bɛ Asimi kun bɛɛ de nin yɔrɔ bɛ nin doni tali la bɛɛ fanga ka ye nin doni tɛ se ka Mali tɛ se ka ta ka da cɛ kelen kun Mali tɛ se ka ta ka da colonel duuru ninnu kun Mali tɛ se ka ta ka da Choguel kelen kun Mali an bɛɛ de b'an jɔyɔrɔ kɛ ni Mali ko la nin ye Keita jɔyɔrɔ ye ka wuli ka an bɔ fili kɔnɔ Asimi ye an ɲɛ dayɛlɛ mais Keita seko ye fitinin min ni ala ka dɛmɛ ye a bɛ dusukun a bɛ hakili dayɛlɛ an bɛɛ k'an jɔ an jɔyɔrɔ la an bɛɛ k'an cɛsiri an bɛɛ ka dɔ kɛ an kana fɔ ko mɔgɔ kelen tɛ se Asimi kelen tɛ se Asimi kelen tɛ se an ka yɛrɛ nɛgɛ dabila Asimi kelen tɛ se sɔnni an k'a fɔ Asimi anw yɛrɛ don an bɛna mun de kɛ o de y'a to hali bi ne bɛ an balimaw fo n b'an jɛɲɔgɔnw fo n b'an dɔgɔninw fo minnu wulila k'u cɛsiri Keita ko la minnu wulila k'u cɛsiri Bubu Mabel ko la minnu wulila k'u cɛsiri Amara Sila ko la Damagile ko la minnu wulila k'u cɛsiri ni Maliba ko la n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kelen-kelen na ye parce que mɔgɔ kelen baara tɛ an bɛɛ de don bɛɛ de b'a bolo di ɲɔgɔn ma bɛɛ de b'a bolo di ɲɔgɔn ma bolo fila de bɛ ɲɔgɔn ko ka ɲɔgɔn jɛya anw se ye mun ye anw b'o kɛ aw yɛrɛ fɛnɛ se ye mun ye aw b'o kɛ k'a fɔ ko Asimi bɛ se wa o tɛ ɲininkali ye o ye filiba de ye o tɛ faamuyali hakilina ye o tɛ faamuyali ɲuman kuma cogo ye mɔgɔ faamuyali ɲuman i tɛ ɲininkali kɛ Asimi bɛ se wa n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se n'an y'an fara ɲɔgɔn kan an bɛ se n'an y'an cɛsiri an bɛ se Asimi kelen ko kuma tɛ dɛ sen kelen colonel ko kuma tɛ dɛ n'a ye faamuyali kɛ Keita a ka dɔgɔ Keita b'a fɔ Asimi ou bien les 5 colonels Keita ta Mali bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la donc o de y'a to Burkina wulila k'a ka kɛlɛ kɛ an wulila k'an fara Burkina kan mais Faransi aw y'a partager dɛ aw y'a partager yɛrɛ de Faransi wulila ka an dɔgɔya Faransi ko kan tɛ fɛn dɔn Faransi ko kan manipuler de don ala masaba aw mana Keita sigi ni aw ni ala cɛ a bɛ se ka bɔ jɔn da ko Keita manipuler de don aw yɛrɛ ni ala cɛ jɔn bɛ se ka Keita manipuler Keita bɛ ka kuma minnu fɔ tiɲɛ don wa nkalon don manipulation bɛ min fili bɛ min ɲagamini bɛ min nkalon bɛ min ko ɲinɛ tɛ jɔ safuro la jakuma tɛ jɔ a ka fugariya la ko ɲinɛ in kinda la Faransi dɛsɛla Faransi ka dɛsɛbagatɔya Faransi ka fugariya Faransi b'i jɔ ko anw manipuler la coup d'état kɛni Burkina ne ni Bubu kumana n ye Bubu wele ko Bubu an tun bɛ ka kuma a Bubu de ko Keita a bɛ komi a ɲagamina dɛ n k'a ɲagamina cogo di n ko Bubu ni ɲagami tɛ na o ni ko dilan cogo an bɛɛ b'a dɔn e b'a dɔn ne b'a dɔn jamanadenw de bɛ bɔ an y'a ɲini maliyɛnw fɛ don min na ko ni an ka premier ministre bɛ segin Mali kɔnɔ Mali bɛɛ ka bɔ Bamako yan Mali bɛɛ ka bɔ k'an ka premier ministre kunbɛn a kɛla wa ma kɛ a ko a kɛla n ko mais Burkina ta problème yɔrɔ bɛ min Bubu yɛlɛ ko la n ko Burkina problème yɔrɔ bɛ min an y'a ɲini Burkina bɛ fɔ o ka bɔ u tɛ dɔn fo coup d'état ka confirmer ne mago den kelen t'a la ko u ka dɔgɔyama tɛ dɛ ko chef religieux chef coutumier o ɲɔgɔn sɔrɔ anw t'o dɔn u tun bɛ yen o chef coutumier ninnu tun tɛ Burkina wa Dabema tun bɛ ɲagami la kuma min na u tun tɛ yen wa u tun bɛ yen monsieur le capitaine la déclaration des chefs coutumiers là nous ça ne nous engage pas
Ça n'engage pas la jeunesse burkinabé. Ça n'engage pas le peuple burkinabé. Niko kibe tugu oluk makanko au koro ko dabeba me siram kanko e fenemina tugu ni yo ke capitaine Traoré ni yo ke billahi Dame mama bolia iya bolo beti soro Traoré ke ni filla kibe dabe makan parce que discours anu ka communiquer kala ou ka communiquer ko dabe ma biye kuma ko dabe ma ya bla yorom na kiba tayeni ni filla ko ke monsieur le capitaine Traoré. Si jamais tu t'amuses que ebe tugu dameba noko kibe tugu ko ani sedao benakamga si jamais tu t'amuses à faire ça monsieur le capitaine Traoré, monsieur Traoré le capitaine, faut pas te blaguer. Le peuple que tu as vu là, c'est le même peuple qui est sorti le jour que Dameba a fait tomber Roche Kaboré. C'est le même peuple qui est sorti. C'est le même peuple qui est sorti quand on a fait tomber Blaise Compaoré. Donc, faut pas te tromper. C'est pas ton peuple. C'est le peuple d'un idéal. C'est le peuple qui suit un idéal. C'est le peuple qui suit une raison. Le jour où tu n'es pas en déphasage avec le peuple va te vomir, monsieur Traoré. Capitaine Traoré, ma fille ko yoroni famille kanye. On ne te connaît pas, c'est pas par amour. Il n'y a pas de lien entre nous, il n'y a pas de parenté entre nous. Hein? Le peuple suit, le peuple veut un changement. Si tu n'as pas compris ça là, il faut laisser quelqu'un d'autre faire. Mais si tu crois que tu es capable, alors on est avec toi. Mais le jour où tu vas dévier là, monsieur le capitaine Traoré, Ameboka tient fier. Le jour d'Ameba est venu ici avec SAS, là, moi je savais que c'était fini pour lui. Mais je ne l'ai jamais dit. Je me posais la question seulement quand et comment. Je savais que c'était fini. Yaya Touré, que vous connaissez. Yaya Touré avait fait Chamanchi Mao. Yaya Touré domina d'Ameba Nana. Follow. Anana Kaba Asimi Fota, Asimi Yaketa. Au Beyoye. Dirisa ye, Mimeta Kumanoka. A quoi Asimi Fo? Asimi Yaketa. Asimi Maketa Gazao. Aye avion Takado Mali kono, son avion ka djigi depuis avion dona Mali espace aérien kono. Aïrala Assimila ko Dameba Benani avion mieux, son avion ka wili depuis Burkina. Ko Dameba Bekanani SAS avion de. Asimia Rengininga. Dameba Bena kele tigre de la wa, Dameba Bena provocation de la ou ben Dameba Bekane de Kale Asimi Nargue, comme Mali Nargue. Car donc, quand ni compagnie Keleni Mali Benyongona, ni compagnie Kelin Kama, Mali est ivoirien mercenaire ou minekou d'Atogo. Donc, Dameba a Benani Dalua Djumani. Dameba, il vient pourquoi? Pour narguer le peuple malien, pour narguer le président. Assimi dit, c'est pas un problème. Depuis au don, à Iralne, la Yoronium, j'ai regardé. Makuma. Aya Yininganama Chima. Daniel, je crois Daniel Yachi, je crois que Bachili Feneni. Yachi. Mais je n'ai répondu à personne. Moi, il y a un commentaire qui a groupe Ndolanye Moro Lame. Je n'ai répondu à personne. Sur mes 3 groupes, 2 groupes WhatsApp, un groupe Telegram de 2000 personnes. Le premier groupe, on a affiché plein. WhatsApp, c'est 513. On a bouclé ça il y a longtemps. On est en train de boucler le deuxième groupe. Donc, ceux qui ne sont pas encore inscrits, mais ceux qui ont été déjà chassés du groupe, vous ne pouvez plus venir parce qu'on vous a notifié, on vous a bloqué, on ne peut plus vous prendre. Parce que vous avez certainement fait quelque chose qui est inacceptable. Vous êtes allé contre les conditions générales, vous êtes allé contre notre politique générale. Donc, on vous a exclu du groupe. Ceux-là, ce n'est pas la peine. Mais les nouvelles personnes, vous êtes les bienvenus. Donc, comme je le dis, quand Dameba est venu avec un SAS, je me posais la question, Allah, qu'est-ce que je dois faire? Alors, c'est aussi une de mes techniques. Mo foyer bi, o ne fene tagabolode. Nenye fendoye, mais ala yininga, ala nganga munde ke.
mais ni alamane jabi billahi diɲɛ bɛɛ bɛ wuli ka ABC ka message million kelen message milliard kelen abe n'a y'a diya a ye ne wele chaque seconde n tɛ n da don a la parce que je n'ai pas reçu ma signe sɔrɔ fɔlɔ mais dès que Dieu fait clic hali ni mɔgɔ kelen ma kuma kɛ ni n wulila ka gosili kɛ o dugusɛjɛ a b'a ye diɲɛ bɛɛ b'a kuma kɛ c'est comme ça et fɛn fɛn bɛ ne suivre vous savez que c'est vrai donc n ye dabe ma t'a lajɛ n ko n bɛ kuma wa n y'a ɲini k'an sigi n ko est ce que n kan ka kuma je n'ai pas reçu le feu vert de Dieu j'ai dit d'accord an b'a to yen an ka to yen a nana a talama n da maga la n ko mais Assimi tu l'as reçu en tant que mon président je suis derrière toi mais c'est un traite madala n dan l'o dɔrɔn de ma et à ma grande surprise a y'i cɛ ka taa Abidjan j'ai dit n tilala tuguni ka bɔ n ko mais je comprends pas quelque chose Assimi Alassane Ouattara a ye Assimi fa de ala Assimi yɛrɛ wolofa o Alassane Ouattara ka kɔrɔ n'o ye donc Dameba bɛ se ka na cogo di Assimi fɛ ka sɔrɔ ka taa Assimi fa fɛ a bɛ ɲɛna Dameba tun kan ka taa fa de fɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka na den fɛ mais a bɛ na den fɛ ka sɔrɔ ka taa fa fɛ bɛɛ t'a dɔn ko ko dɔ bɛ yan bɛɛ t'a dɔn ko janfa bɛ yan ne ko n ko n kumal'o kan tuguni ko Dameba vraiment n t'a dɔn i nana ko min na Mali la mais mun b'i kɔnɔ ala b'a dɔn a bɛna mun k'i la ma a sama ka taa yɔrɔ si n y'a dan ye mais n sigin bɛ n bɛ ka n yɛrɛ ɲininka n kan ka mun de kɛ n kan ka bɔ ka mun de fɔ ja fɛn dɔ bɛ ala bolo o dabima kelen de panna ka wuli ka tere bɔ k'o fili ka sugunɛ ka daji t'u tere ka ranjɛsiw na k'a bɛɛ fili ka vɛsi don a y'a yɛrɛ ye sa ka vɛsi don a ko wayi a ɲɛ b'a yɛrɛ la président parce que Ouattara y'a nɛgɛ Macron y'a nɛgɛ CEDEAO y'a nɛgɛ Union européenne y'a nɛgɛ Gawakɛ Naloma Banga Misi a y'i cɛ 8 mois de pouvoir et 6 jours kalo 8 ani tile 6 a y'o de kɛ fanga la 8 mois 6 jours kalo 8 ani tile 6 capitaine Traoré nana cogo min na capitaine Sankara nana tele Sankara ye président mun fɛnɛ bɛ o fɛnɛ kalo 8 ani tile 6 de kɛ Thomas Sankara o ye président mun bɛ ka na o président fɛnɛ ye kalo 8 ani tile 6 de kɛ Dameba ye kalo 8 ani tile 6 fɛnɛ kɛ a y'i cɛ ka taa Nations Unies la je dis voilà il allait prendre encore le Burkina mais Burkina bɛ u fɛnɛ y'u ka ala deli kɛ u y'u ka saraka bɔ ka ala deli kɛ a cɛ nalen tile dama dɔrɔn a ta la Burkina bɛɛ de y'u ka révolution kɛ Burkina bɛɛ de y'u ka ne ta o de y'a to n ko rectification au Burkina Faso rectification de la trajectoire au Burkina Faso Assimi ye an ka transition rectifier cogo min na Burkina fɛnɛ y'a ka transition rectifier ten an bɛna Burkina bilasira an bɛ Burkina dɛmɛ mais ni Burkina président ko k'a bɛ jɛngɛ ka sira dɔ ta mun tɛ bɛn ne Keita m'a fɔ n'a ma ye k'a to yen ni Burkina bɛɛ fɛnɛ y'u datugu k'a to fili kɔnɔ an b'u n'u kungo to ɲɔgɔn na ne t'o dogo mɔgɔ si la dɛ an b'an cɛsiri ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma président mun nana a kumakan fɔlɔ n y'a lamɛn a diyala n ye a bɛnna ma a ko ka kɛ cogo bɛɛ la rapidement ka ko dɔw sigi sen kan Christian Piye ye kuma dɔ fɔ n y'a fɔ Franklin y'a fɔ Bubu y'a fɔ Amara y'a fɔ Drissa y'a fɔ Ben y'a fɔ mɔgɔ caman y'a fɔ u y'a fɔ mun de la k'u sigilen bɛ k'a lajɛ dɔw yɛrɛ ko k'a ka boli ka na Mali la joona ani Assimi bɛ bɛnkan dɔ kan o bɛ se ka Burkina frontière ni Mali frontière an bɛ se k'o sécuriser cogo min na rapidement Burkina ka partenariat Burkina ka se ka a diversifier o kɔrɔ ye mun ye Burkina ka Faransi n'a kungo parce que Burkina révolution ma ban dɛ on y'a to fɛn min kɛla mais Burkina t'a fɛ o de ka kɛ Burkina de y'i jɔ Faransi convoi ɲɛ k'a tɛ don k'a tɛ tɛmɛ Burkina fɛ ko ka na Mali la n b'a fɛ bɛɛ k'i hakili jigin o la Kaya petini dɔ de y'i to Kaya a dɔn mɔgɔ y'a ye filɛlikɛla ni dɔnnikɛlaw bɛɛ y'a ye i n'a fɔ tamaseereba
mais moye a don a petini moya ke héros mais alors que tamasere baredo petini ya ka mana belen d'État ka armée française ka drone ka bon kaya ka be o kaya kele capitaine Traoré bola au camp de kono kana ka dami bala be dame ba de tuer Francis ka drone a tume sans fait abe fladike abe kibariata ka di juguma dame ba o de tuer ni drone kaya tiani me kaya ta ka manabele ta ka bon petit abola mi abola population de kono abola jama de la o jama kelen de bola ki fra capitaine Traoré ka Traoré bola kaya de ay ni ngalige Traoré be bo kaya anye Francika drone bina kaya ka bon ka ben ka siratige bon yeta maserebani bonim kela ko ka drone be ou ye demi tour ke ka boni Nigeria bon Nigeria danga de président danga de ne bukuna ma fo ka dia président danga de ne bukuna dogo ya mate président confin de bukuna parce que danga de ka i ban i fashiala i boyoro ko buruja nafolo kama fanga kama danga tete mauka bazumbi kanko deke waya Abdoulaye Angoita Burkina bo man yo ayenga video ni takata di Burkina ma ayenga ni yoroni tige kata di capitaine Traoré ma ayeni yoroni tige kabla Burkina page beka ko Cheikh Mar Keita abe mundo Bamako abe mundo Malila ako ko kaya a don ala itamasere blakana a don ama tamasere mo chama maseka jate mine kala petini yuto jama chama ayaka mana beleta ka droni bon ka be me mo mamu famia droni lu te fengasa droni le tue fuwari keni anga président Damiba abena Odiato bubuko Keita a nyagami na ngama nyagami afoko jama kabo jama kelem tum bola kaya ka France ka convoi bloqué o jama kelem de bola Burkina ka dame ma genga boy mana belem ya bo ma fait au ka hakili jigi yoro de la banga no bito songa fo comme référence munita ina fo ala e flade Nabila Daouda masake bade tuno mais son akake masai uka dugu uni dotum blala nyongona kela waro do de tuno mais nunu tunga bo ka jawu ka kela ngana de takana na abonta abamana ngan togodo uba fama ko Goliath David e mana bele deta comme petini ya ke chugomina aye Goliath Johnny fle belebele jamaja ayata tenda na bele nana do ka kungolo soko kata fo kungolo semena belebele benayro ni na igra ka kantike ka boy follow lut me kelegete ni bena ubi kantike ki kungolo korota ogoro ko kele bana one kelao Francis kantike la kayade Francis bena kayade Francis Kachide no tu es dameba o de bonani manabele ka be o de tu es symbole o de tu es drone ni abe sans fait abe fledike abe Burkina la je abe Mali la je ka kibaru a di Francis ma Francis biseka isago ke Mali la chugomina ala ye drone be chugomina Francis be ben o chugola o dameba bena o chugodila Francis be bon chugola bon ni mo be familialike ni mo na kuma wore do atulola aya yira atigila mola ko Francis ko koni o nogala ka bawo ani tamasiri doy donc ma fait bekata ni vidéo d'état kaya petini ka drone boyoromna ayta vidéo ta aya la je message ba kono ala te fui ke ganza ala be ko bede ke korodo kama abe mogodo be na ko kela abu son hakina événement ibu gere chugomina mon fian familiali la ka fo bebse ka famia chugomina. Donc, Burkina, ala femba doke aouye kabokaya. Ni capitaine ni mi djenge. Capitaine tobe do histoire la. Na mi djenge. Aya yira ko fanga ote. Anana ni ngania ni Miriami. On tamasire mu fene kaya. Odi ato amafo na tola ni siraka. Burkina ni Mali. Wallahi.
Minga gelen folo de ka France genga boy parce que Ivoirien be kuma do fo qu'on reste pas dans Magnan pour chasser Magnan. Il be bon Magnan de la folo qui re fro ka solo ka to. Donc anga France gen folo. Na France gen kuma mena. Comme France terroriste et France des terroristes nyawi. France des terroristes tloye. France de be kibaron ni information ta ko des terroristes mo. Nanye France genga boy terroriste nyabe mine ka fie. Ni a mekibe keleke information de do. Ni be nya mekibe keleke kibaria de do. Jone be kibaria do ma France. Ambe France de gen folo. Ni France tala information te kibaria te terroristes nyabe mine ka fie ou tlobe mine ka geri ambe bunteli dawka depuis wolo ma de ka bunteli nyone. Ni ay albi ube molbaliake ube ka kibara da de soro. Mais kibara be boyorom na man sinda yenika. Alaga sini irana, sini fenene adoré. Hein? Alaga sini irana. C'est pas ça? On garde le contact. On est avec le peuple burkinabé, Inch'Allah. On ira au loin avec.